Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn wajibate k'a dɔn dɛnɛ ma gosi ka ba duguba kɔnɔ wuli ka jɔ dabɔra girin ka jɔ dabɔra wajibate k'a dɔn b'a taarɔ jumɛn b'a bilarɔ jumɛn bɛɛ lajɛlen ko Bamakɔ wajibate k'a dɔn an minnu n'ani dugu camancɛ ka jan haraba an bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ wajibate k'a dɔn baara ma jigin an bɛɛ bi jɛ ka segin ɲɔgɔn fɛ o bi kɛ sababu ye k'a dɔn an ka kalanso ɲɔgɔn na jeli ko ale ta Israel wajibati i k'a dɔn senama mututigi katakanintigi mobilitigi fara wotorotigi kan pusupusini bɛɛ lajɛlen ko ale niyɔrɔ bi sara la n'o kɛra ka ban i k'a dɔn duguba kɔnɔma wajibati k'a dɔn anviye bi 5 wajibati min bi ko la min yɛrɛ tɛ ko la min bi ko kunna min tɛ ko kunna wajibati k'a dɔn i mana taa baarakɛyɔrɔ la sɔgɔmada in na nin ye kuma mugu da ye sa baara yɛrɛ tɛ sɔrɔ ka kɛ ala ni lakalijugu ma nin mɛn wa duwaku tɛmɛnen na nin kɛra ta nin fɔra ta karisa ka so karisa ye nin kɛ ta a ye nin fɔ ta damanda bɛ tile guwa baarakɛla la wajibati k'a dɔn Bamakɔ yɛrɛ a filɛ nin ye a filɛ dɛ ni dugu jɛra wajibati k'a dɔn anw fana bɛ girin i k'a dɔn sɛbɛnfura minnu n'a sɛbɛnna suko ni dugusɛjɛ cɛ anw fana bɛ girin ka da kan wajibati k'a dɔn hakili ni k'a jagabɔ ka lajɛli kɛ kunnafoni jumɛn ni jumɛn bɛ yen sɛbɛnni bɛ jɔnni kan mun ni mun fɔra lakali jumɛn bɛ yen wajibati n'an y'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a la kumabaw anw yɛrɛ ɲɛna kuma minnu bɛ n'a ka fisa jamana denw ma wajibati an b'olu de sugandi k'o lakali sɛbɛnfura dingo dabaji karamɔgɔw an b'u fo k'u waliman dɔn n'an sigira ka tɛnku ɲɔgɔn na wajibati fo an ka dafa maa saba la sɔgɔmada in n'an sabanan Ahmed Jagite a n'a ka kalandenw wajibati an sigilen bɛ k'a ɲɛ coro ɲɔgɔn na sɛbɛn b'e kɔrɔ a bɛnɛ kɔrɔ ni Ahmed ye yamaruya di kunnafoni an b'an jɔ a la sisan karamɔgɔ dɔ tun ko ha maa ko o de bɛ maaninfin sɛgɛn kana siga n bala cogo bɛ di wajibati ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'indépendant o don maa min y'a sɛbɛn a to a ye ko Dawuda Sangare ko a ko yalima ɲininkali de bɛ kɛ ŋunu barika bonyalen bɛ ni ka bɔ Kulubakaw fɛ yen wajibati k'a dɔn cɛkwale min n'a bɛ tugu colonel Asimu Goyita kɔ k'a kɔlɔsi u k'o de ma tubabukan na garde corps yalima Asimu ka garde corps min ye Capitaine Solomani Traoré i k'a dɔn marifamugu cilen a la yalima Asimu yɛrɛ de nɔfɛta don wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko maanifin tɔnsi jɔlen don kɛlɛw wajibati nin kunnafoni jugu in ani nin tere juguya kuma in nin kɔni sɔrɔla kunnafoni di sɛbɛn na kunnafoni di sɛbɛn min n'o bɛ tubabuw ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ kofɔ u k'a ma ko Libération Libération ye kunnafoni ɲɛgɛn novembre kalo tile 10 ani kelen tɛmɛnen na wajibati i k'a dɔn k'a jira k'a fɔ cɛ min bɛ Asimu nɔfɛ kamalenkɔrɔ kuwalen n'o y'a ka garde corps ye wajibati k'a dɔn dɔw ko tubabukan na aide de camp ko mugu de ciro o la ka kisɛ yara ka te gaw wajibati k'a banana a n'a kɛ nɛgɛden dɔ kɔni y'a minɛ kɔnɔbara in na nka ni ma to a la wajibati a ko kuma ninnu galazolen don sabula n'i ye kuma in da k'a lajɛ ani kunnafoni minnu bɛ bɔ tubabu jamana na ani an yɛrɛ ka maaw bɛ kunnafoni minnu di hadamaden hakilina i k'a dɔn a bɛ ɲaami a ko journal Libération wajibati k'a dɔn o ye ɲininkali kɛ yalima mugu min dilen filɛ Asimu ka garde corps la yalima Asimu yɛrɛ nɔfɛta ko de don wa yalima o kuma k'ale yɛrɛ de ɲini sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ i k'a dɔn marifatigi olu ni ɲɔgɔn cɛ tulonden wajibati i k'a dɔn ayiwa jamana in bɛ danga min na bɛɛ sigasigalen don ɲɔgɔn na ngo n'a ta bɛɛ Mali ka caman jɛ fanga a bɛ n'a fɔ basigiba bɛɛ wajibati nka n'i ye maa min mana tubabu ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ u ka kunnafoni di siraw ani kunnafoni di sow i k'a dɔn o bɛɛ bɛlen don an kelen bɛ k'o fɔ Mali kɔnɔ an t'a fɛ an ɲɛ ka d'a kan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la u ye kunnafoni jugu ni nkalon dama min da Mali la o de kɛra sababu ye i k'a dɔn u ka kunnafoni di sira fɛn o fɛn bɛ yen télévision o RFI o wajibati Mali k'a datugu an mugu t'a la an da ye nka tile fila in na kuma minnu kɔni bara ka diɲɛnzɛw fɛ wajibati i k'a dɔn awa Capitaine Solomani Traoré aide de camp colonel président Asimu Goyita wajibati i k'a dɔn marifa kɔni yara u ye marifa yara kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nɛgɛdenw kɔni nana ayiwa kɔnɔbara in fanfɛla de minɛ nka baasiba tɛ sabula i k'a dɔn fini minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka nɛgɛden kunbɛn u k'o de ma ko gilet pare-balle adama bɛna n'olu de ye ale de b'o feere jamana in kɔnɔ wa bɔ Diamant noir
jamana ale de bina ni Jules Parbal jamana ko Jules Parbal i ka do adama ka Jules Parbal sani wajibate o de fumbi cengana semene kala ko negado nana yara la fa befe i ka do doni zina ka kono inde soro semene kala ko i ka do bashi ba warete o ngamma bin ngalika yalma kuno foni mi vlani ni wajibate kinyedowa jamana gouvernement i ka do lu koni ya ngalundigiya chama nje fanga kuma ngalundigiya uya jira ka foni ye kuma langulundi sabula i ka do tobuti fo nyini i ka do twakye ani ngalo ka jamana segere ko yalma min ye kulna Asimu Goita anaka chede no ya ka kolashirkelai mun bita mugu sholuma uya jira ka fon galun mando ni nguma inde kinya pumai boje bate sabula ni yoko ta kulaje ibai ka fon liberation ko ni pumai nzebe korofo ninga jensige nani ma bele jile ko ni jawuli ni ngunye sebanyi anye mi za lo ka bollende pana kono akabi bolla kama ko ne bentiga do jona nam info noblesse nam sebenigela we kurai de we kurai numéro 001 kuradu awo nam sebenigela ko kama ko batura ni kuna foni sorola ninga bo primature la colonel Ablaye Maiga ale rade atika nobla ako ibora ka kuma min fo sisan Mali gouvernement kama ko batura u bora ni katika nobla ke ka yira Mali do ne jiema belajelen la min kuma min fora ka nyeshi min colonel Asimu Goita ka koloshilbama kama ko batura kuba galontigia ko tiente bi tiente shini aiwa sebenigela ko kama ko batura ni din jara din nani bayi ka teme din baka shuwa ko na ki kono ako ni ye Mali ko laje kabini domina Mali ye France ni refigen minye ka bo anga jamana kono kama ko batura ni ye jatemina ke abiko mi ala ye anda kama ko batura ulu fene ye anda min ko ni ankulu gwen ka bo anga jamana kono amaseka be uma sebenigela ko jema dungo do ubandala nyine kama ko batura uban chwachien ube ammango ya gienye minye francier kama ko batura nale ko ni masenge kama ko batura bay ka fo fon kada bota ni ka jamana segere uta dabla de ngala ko ako ni ko mina badda bulu na kama ko batura wudi Mali be ka danga mi done fo danga de ku mina unchakila sabani ngala ko kama ko batura minye Mali gouvernement u yetiga no blake ko kuma mun be ka fo erezoka kuma mun be ka fo france ka fe minye liberation kama ko batura u yuka kuna fo 17 do na be bo jema dongo do ko ya yira ka fo colonel Asimu Goita anga koloshili bado min ko ni marfa kisaye kama ko batura kaya soro anchakila sabani ngala ko ako ni ya laje nin ko ni ka chwa chen de taka Mali segere non te ko ni be se ka ketodi ni masake blon laje kama ko batura mamun be baraka u dago shiga bo mamun wera sigoro bembe yemo ka chan marfa kochi mama marfa chikame baraka mame surasu mame kama ko batura ko be se ka ketodi sabani ngala ko nin ko ni ka jawulu tani ka Mali do na segere kama ko batura ni ka tla ka ira jema la ko baski balla be anga manen kono min ko ni alibi mato yo ku funu Malila sabani ngala ko mangoya to ko tien ni yo de bara wulile France fe ou te senga ou te nyine non te minye jamana gouvernement ye kama ko batura ya ira jema la ma min ko ni kuma langolo tani ka anga jamana segere kama ko batura ku bu wele boje neka awo sabani ngala ko ni fende la fe mun te tien ye kama ko batura ni sigi ki manku anake ni sombe ko dola ni make Mali kono be amake Mali kono shini ma mi ni kolokola kanta ni ka Mali don segere ko ni te blatine awo sabani ngala ko minye colonel Ablaye Maiga jamana premier ministre kama ko batura aya yira ka fo Mali kan ka wuli ka jo fanfe ke kama ko batura ni ka wakli do jien maula France ka ka liberation u be ka chwa chien min ke joni ba ko fe mba ko be muna be muni nyini Mali kola muno te fara Mali la kama ko batura ko wati do kuma sera te sa Mali don ku joro la sabani ngala ko kama ko batura minye Emmanuel Macron ye no ye France ka jamana kuntigi o kuma ka be ko belele ba no fe Mali kola ni Mali tigara ka bo alila o kuma kale tina balo de wa kuna fani flani anye min bo info noblesse kono akabi bolido wajibate namu mami nye marfagla o kanga se ati chugula wajibate mbi bone sebe mi nu kama ko nouvelle horizon nyedangura fasiri keba atwa de ko sedu kwanate shimbo ako wulika joni jatemina buluka nga jamana kadinye wajibate jamana de belajile haklina kadon wajibate Asimu Goita e ko ata fe ka nobowa halna sorola wajibate anguna funi dilawo
ka taa se k'a dɔn télévision tigilamɔgɔw ma u ma wele nin don ka taa kɛnɛ kan wajibati k'a dɔn Assimi Goïta y'a ka téléphone ta Ousmane Madani Sherifa Aïdara Haut Conseil islamique ɲɛma k'a wele Shirifukɛ a ka di n ye i ka yɛlɛ Kuluba an ka ɲɔgɔn ɲɛ ka baro kɛ min a Seyidu Ousmane Madani Sherifa Aïdara a yɛlɛla Kuluba sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn hali n'a sɔrɔla communiqué awa jɔnjɔn ma fɔ min kɔni ye awa Haut Conseil président ye i k'a dɔn cɛ min don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale tɛ taa yɔrɔ la ko tiɲɛjala ani kuma minnu b'a da k'a t'o fɔ sabula sɛbɛnnikɛla ko min ye Konatɛ ye ale yɛrɛ ye kunnafoni sɔrɔ cogo min wajibati k'a dɔn Shirifukɛ i k'a dɔn ayiwa a nanen kɔ ka bɔ Kuluba a ka wajilu senfɛ sa a ka misiri la a ye kuma in kɔni fɔ i k'a dɔn silamɛw ɲɛna a k'u ma i k'a dɔn président Assimi Goïta kun y'an wele ni maa damadɔ taara an n'a sigira ka baro kɛ n ka tiɲɛ fɔ a ye yan'an ka taa n diminen kun don an nisɔngoyalen kun don nka an ni cɛ in ye ɲɔgɔn ye min kɛ a ye kuma minnu walawala jamana ɲɛ ani jamana baara la u jɔngwala o y'a hakili sigi ni k'a nisɔndiya a ko sabula ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛ an da sera kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna i k'a dɔn silamɛya bi danga min na jamana kɔnɔ silamɛw jɔyɔrɔ min ye jamana kɔnɔ an y'o fɔ a ye ani jamana kilenya o k'i bɔ a la min ye diinɛ ye diinɛ ko kɛlɛ tɛ silamɛw bolo wajibati k'a dɔn ayiwa min ye silamɛw ka taa se diinɛ wɛrɛ ma an sigili ayiwa ɲɔgɔn gɛrɛfɛ ni ka diɲɛ ja an sigili ɲɔgɔn gɛrɛfɛ bɛɛ k'i ka bato kɛ Ousmane Madani Sherifa Aïdara a k'u da sero o fana ma colonel Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ a dalen don Ala ka danganiya n'a ye k'a fɔ diinɛ kɛlɛ walima diinɛ ko man ka taa an ka jamana kɔnɔ wulikajɔ minnu bi sen na n'o ye ayiwa tuwacɔn ni nganamu kuma ye réseaux sociaux kan a ko sariya bolo yɛrɛ tar'o kama koyi sabula i k'a dɔn ayiwa min bɛ se k'a to maa minnu bɛ ayiwa kuma tiɲɛ ani tuwa tiɲɛ ni nani na i k'a dɔn réseaux sociaux kan wajibati k'o de ma cybercriminalité a ko kɔsɛ in na sariya kisɛ tara min kɔni b'a to n'u donna hali mɛnɛmɛnɛ wo la n'i ye kuma lankolon fɔ ayiwa réseaux sociaux kan i bɛ ɲini ka taa tɛgɛ k'i la min ye jamanakuntigi min ye Seyidu Ousmane Madani Sherifa Aïdara a ko kuma in o diyara a ye kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ hali mankan ani kuma gɔlɔnen min kun donna Mahi Watara ni chrétiens ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn conseil islamique o ye yafa deli silamɛw fɛ i k'a dɔn colonel Assimi Goïta a ko a ye nin bɛɛ lajɛlen mɛn a bɔra nin bɛɛ lajɛlen kalama a bɛ min ɲini o de ye ka jamana kalifa Seyidu Ousmane Madani Sherifa Aïdara ani silamɛw ma an k'an jan don jamana in na cɛmancɛ fanga don waati ko don wajibati k'a dɔn fɛn o fɛn n'o kɛli de ka ɲi n'o bɛna ni jamana in lafiyali ye n'o bɛna ni jamana in ɲɛtaa ye a ko i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo ɲɛsin o ma Seyidu Ousmane Madani Sherifa Aïdara i k'a dɔn a kɔni ko k'u mɛnna baro la kosɛbɛ u ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye hakilisigi ni basigi yan'ale kun ka taa a diminen kun don nka a bi bɔ yen waati min a nisɔndiyara f'a bi yɛlɛ Seyidu Ousmane Madani Sherifa Aïdara k'a fɔ a ye a taara k'a ka jelikɛ to a ye fiɲɛ kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an bɛ taa kɛ ne to a bɛ taa kɛ don min na ni ɲɔgɔn na ɲangunbɛ ni cɛw bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan i bɛ taa n'i ka ɲamakalaw don ka se k'a lakali quoi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona fo k'i sɔn sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye ko Fatumata Tarawele ko karamɔgɔ daba tunkara min ye Mali tɛrɛnko ye karamɔgɔ daba tunkara waati min fɔra e ko waati a tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka taama minisiri ye n'o ye Madamu Danbele Madina Sisoko karamɔgɔ daba tunkara ale kɔni kankɔrɔta jamana gouvernement tɔgɔ la Mali ka terrain a bɛna boli kura ye san 4 tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ daba tunkara gɔngɔn min bɛ an ka araye la nin bɛɛ lajɛlen de bɛna furan k'a jɛ terrain min ye terrain voyageur ye karamɔgɔ daba tunkara k'a daminɛ Korofina yan ka taa nun fiyɛ fo Dakar lukɔnɔmɔgɔ bɛ di sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara min ye Madina waati min fɔ e ko tɛ kalo kura ye de n'o ye décembre kalo ye karamɔgɔ daba tunkara o tɔ tora tile 10 ni dɔɔni ye sɛbɛnnikɛla ko Madina ka kuma in a bɛna bɔ wa a ko o ɲininkali to min bɛ nka n'i ye labɛnw lajɛ Madina ka kuma bɛ sɔn ka bɔ dɛ sabu Madina a y'a dafa mugujalan na karamɔgɔ daba tunkara malidenw sigilen bɛ k'a lajɛ ni k'a lamɛn Madina kɔni a ye baara fɔlɔ min kɛ n'o ɲana bolo o kɔni ye terrain mun kɔni tun jɔlen bɛ u y'olu dilan ni k'olu wuli
karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ni ka taa essai kɛ ni ka taa sira dɔdɔlima k'a lajɛ o taama min kɛra o kɛra kunnawolo ye sabu terrain ma jɔ sira la sɛbɛnnikɛla ko o terrain min taara ni ka taa sira lajɛ min ye cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ye dunu ni bala karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ka taa bila cɛbilencɛw la u bɔra ni ka ɲɛnajɛ kɛ ka sababu kɛ nisɔndiya ye sɛbɛnnikɛla ko o nisɔndiya in hali bi tɔ b'a jɛ dɛ sabu min ye terrain yɛrɛ lakika ye n'o kun ma bɔ ni ka boli daminɛ sabu n'i y'a lajɛ duguma sira Bamako ka ye o sira tɛ sɔn Bamako min ye Keɲeba o sira tɛ sɔn karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min kɔni ye an ka taama siraw ye sa a bɛɛ lajɛlen de halakilen don malidenw jigi bɛ sira kelen min kan sa o de ye nɛgɛsira ye Mali ni Russie karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'an kɛn bɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye terrain kolon n'o ye locomotive ye o kuru 4 o kuma k'olu bɛ sira la ka na Madina ko kalo kura kɔni o bɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko terrain kɔrɔlen minnu bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɔrɔ minɛn minnu kan ka don la n'o ye minɛn kɔrɔw ye a ko o minɛn dɔw bɔra Chine jamana kɔnɔ dɔw bɔra Russie la a k'olu ka mécanicien jɔlen belebelebaw bɛ Mali kɔnɔ nin waati la u bɛ ka terrain baara laban min kan ka kɛ u b'o k'olu kɛ pont minnu kan ka jɔ olu jɔra ka ban araye mun kan ka yɛlɛma a k'olu araye fana yɛlɛmana ka ban karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min kɔni ye kalo kura ye ni Ala ma baasi kɛ min kɔni ye kunkolo kuraw ye yan'olu bɛ na o kuma min ye terrain voyageur ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ minɛn fɔlɔw bɛ k'a kɔnɔ Bamako yan ni ka taa n'a ye fo Kayi o kɛ dɛ u ka minɛnw labɛn dɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa n'u ka minɛnw ye a bɛɛ k'a kɛ doni siri sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ne nin sera ka kɛ min fɔra n'a bɔra bɔ sira fɛ a ko nin bɛna kɛ kuru belebeleba de ye k'a di colonel Asimi Goyita ma malidenw tɛ ɲinɛ min kɔ kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ focus kɔnɔ Fatumata Tarawele ale ka sɛbɛnni don Ahmed Jakite karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n b'a la cogo bɛɛ di Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasirɛn maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Basidi Sɛnpara Bajil Basidi ko a ko i k'a dɔn minisiriso min n'a bɛ farikoloɲɛnajɛ kunna min ye Awa Musa Aga Ataye Jabate k'a dɔn kuma min n'a bɛ ŋunuŋunu n'a barika bonyana dɔw ko a tɛ fɛn galama a la Jabate i k'a dɔn Awa ko in kɔni dulonnen don ale yɛrɛ de ka cakɛda la Jabate sabula i k'a dɔn faranga min kɛra wari in ka i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'o kan ka taa farikoloɲɛnajɛ ɲɛnajɛ la u ko min ma ko kirike kirikɛti i k'a dɔn o éliminatoire de kan ka kɛ min ye Rwanda jamana ye a fédération kun ye min ɲini a ɲɛnajɛ kɛbaw fɛ i k'a dɔn u ka musaka taa ka segin ni nani u kun ye awa kasabi dɔ ɲini min ye ministère ye ministère des sports Jabate i k'a dɔn awa min kɔni laban taara dɔn faranga caman de kɛra awa ka sɔrɔ o ma ɲini n'o tɛ fédération kirikɛti olu k'u mago bɛ wari min na taa ka segin la 2,280,000 n'a kunkanfɛ sɛbɛnnikɛla ko u y'o lettre de kɛ ka ɲɛsin ministre ma nka n'i ye ko ta k'a lajɛ Jabate k'a walawala u kun ko mayo 150,050 training o ye samaraw ye 50 ani pɛnbɛn i k'a dɔn ka taa se awa perdien ma perdien o de musakanin minnu bɛ d'u ma u kun bɛ taa bɛn 1,80,000 ani 80,000 n'a kɔkan fɛ Jabate k'a dɔn a ka ca sabula visa sɔngɔ ka taa se awa i k'a dɔn u ka musakaw ani passeport wariw u kun ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko wari kasabi laban de taara yɛlɛ maa tɛ min yɛrɛ da dɔn olu y'o de kɛ awa ni ka ɲɛsin minisiriso ma min bɛ nafolo kunna min ye Alfuseni Sanu ye tuma min n'a ɲɛ dara nin nafoloba in kan 40,000,000 ani 5,000,000 Jabate k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ a ye sɛbɛnni kɛ ni ka ɲɛsin a tɔɲɔgɔn minisiri ma cɛw e ka nin wari bɔta in i ye wari min ɲini nin jara koyi i k'a dɔn jamana b'i danga min na e dun y'o dɔn n'a fɔra ko nin bɛɛ kasabi ka bɔ ka don kirikɛti la nin wari cayara Jabate o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn ministre des finances kɔni ye a bolo k'a fɔ ko wari in tɛ di o kɔni kɛ kuma caman de nana wuli Jabate k'a dɔn awa jɔni de bɛ ko in ju la minnu yɛrɛ ye ko in kɛbaa ye n'o ye awa fédération de cricket olu ko 2,000,000 Jabate wari kasabi wari ɲini da i k'a dɔn ministère des finances la 4,45,000 jɔni de y'a ko o ye awa jɔni de b'a fɛ awa to a tiɲɛ yɛrɛ ka ministre sɔrɔ
ngalungon de mina min ye abo surfacturation wajibati ka do ka fara ka shoni kadra kono nganamu kadra kono bingani kadra kono o koni gera ministry yere koni akuma shulila ni ngoyi na kosobe min ye Musa Agatayer sabula do baraka fo aide ni foitika ka ministry sula yere te min galama do ko min ye Musa Agatayer ni ba don annotala bi annotala sini nga kuma koni dulone kosobe ni ngunya sebanye anya min bo la sirani kono akabi bolla karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona info et matin sɔgɔmadala kunnafoni sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye ko Saba Balo karamɔgɔ daba tungora a ko Samuni Silima karamɔgɔ daba tungora u dimi bɛɛ a ko kiriku kuma n'a fɔra karamɔgɔ daba tungora i bɛ nin syndicat belebeleba in fila ye syndicat autonome de la magistrature n'o ye Sami ye ale ni syndicat libre de la magistrature karamɔgɔ daba tungora nin ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni k'u ka ɲinifɛnw ɲini sɛbɛnnikɛla ko ɲinifɛn jumɛn de bɛ ka ɲini a ko kun tɛ di kuntigi kɔ a ko n'i ye ko jateminɛ karamɔgɔ daba tugura min ye cour suprême ye n'o ye an ka jamana sariya sunba dɔ ye karamɔgɔ daba tugura i b'a ye k'a fɔ jamana kɛmɛ ka sariya dɔ ta o kama min kɔni ye baarakɛlaw yɛrɛ ka baara kɛcogo min ka yɛlɛma don baara la wa min ye baarakɛlaw ka taali retraite la ni ka tila ka hakilina dɔ ta Samu ni Silima u ma wele k'u ɲininka min kɔni y'u ɲinɛma ka se ka baara ka k'u kɔ kan u y'a yira k'a fɔ n'i ye kiiritigɛso in lajɛ cour suprême jɔyɔrɔ min b'a la an ka jamana in kɔnɔ jɔyɔrɔ ɲini tɛ a ka bon fo ka dama tɛmɛ karamɔgɔ daba tugura o dusukun kami u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye sariya ko ye karamɔgɔ daba tugura baara in bɛ kɛ ni o ye an ka jamana minisiri min ɲɛsinin bɛ foroba baara ma u ye laɲini kɛ k'a ɲɛsin o ma n'o ye madame Awa Poli Jalo ye karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye tile 5 ye k'u bɛna ɲigin baara la ni ka funu o tile 5 baaraw bɛ daminɛ kalo tile 28 karamɔgɔ daba tugura ni Ala ni kira sɔnna ma i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye tile 5 o bɛna kɛ baara tɛ kɛ a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye kalo tile 29 ye n'o dafara karamɔgɔ daba tugura u bɛna lajɛ tuguni min ye baara penden kelenw yɛrɛ ye n'o ye grève limité ye u bɛ n'o fana ŋaniya sigi sen kan k'a sababu kɛ mun ye min ye gouvernement ye f'u ka segin u kɔ projet mun ta mɛ ni k'a ɲɛsin cour suprême ma dɛ karamɔgɔ daba tugura Samu ni Silima ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye a ka bila pewu da ka bɔ a la wa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen an ka jamana kɔnɔna la min ye kiriko ye ko den ni ko tɛ jamana ka jɔ walima jamana ka bila senama sira fɛ karamɔgɔ daba tugura bɛɛ lajɛlen de bɛ kiriko ɲɛfɛ maa mun yɛrɛ o lafasatɔnw ye olu de kɛn bɛ ka juru kun sama kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Saba Balo ale ka sɛbɛnni don bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le sursaut sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 256 ye maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ye ko Mariyamu si sɔgɔ Marama ko a ko bingani bolo kan suɲɛni bolo kan wajibate k'a dɔn Bamakɔ a laban bi ɲini ka kɛ n'a fɔ i k'a dɔn tubabu jamanaw ani Ameriki jamanabaw ka marifa bɔ tilegan dere fɛ wajibate k'a dɔn k'a bɔsi la n'i ma sɔn k'i ni kɛnɛ karaba ni kɛwale ninnu an kun nin bɛ jamana wɛrɛ de la wajibate i k'a dɔn nin bɛ n'a fɔ fɛn minnu ɲɛsinlimanbaw ye wajibate nka maa minnu kɔni y'a kɛwale kɛ u taara lahara n'i y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ suguba camancɛ la min ɲɛ sugu donnen yɛrɛ koyi maanifin bɛ taa ka segin la fa bɛɛ lajɛlen na nin kɛra novembre kalo tile 9 taara ta tɛmɛnen wajibate k'a dɔn maa saba den nana ni marifa ye ka tugu kamalen dɔ kɔ a n'a kɛ o sɔminen kun don i k'a dɔn ayiwa Hindu olu ka cakɛda min b'an fɛ yan n'u k'a ma ko Tixon ayiwa trading wajibate i k'a dɔn u ye maaden ci ka taa banki kɔnɔ banki min bɛ sugu camancɛ la BIM ka bolofara min filɛ suguba camancɛ la Yakubagindo ka misiri in kɔfɛla yɛrɛ dɛ wajibate i k'a dɔn ayiwa kamalen taara wari ta miliyɔn 200 ani miliyɔn 99 u ye kamalen in kɔni dɔdɔlen ma wajibate i k'a dɔn tuma min ni kamalen ye Hindu ka ciden ye wari ta bɔrɔ 2 miliyɔn 200 ni 76 kun bɛ sakosi kelen kɔnɔ miliyɔn 23 o kun bɛ sakosi kelen wɛrɛ kɔnɔ wajibate k'a dɔn ninnu dun y'a dɔn cogo di ko Hindu ka ciden nin ye u y'a dɔn cogo di ko nin kamalen in de bɛna taa wari ta banki kɔnɔ k'a banki kabila bɛɛ lajɛlen jalatigɛ u bɔra o kalama cogo di sɛbɛnnikɛla ko u kɔni kun bɛ moto la
i k'a dɔn min ye TVC wajabate i k'a dɔn kuma min ni kamalen ye wari sɔsɔ sakɔsiw kɔnɔ i k'a dɔn ka bɔ k'i kunda a ka mobili kan u sina ka na marifa jɔ a tɔ na ten gagi sakɔsi ninnu di walima an ka ni kɛnɛ karaba wajabate i k'a dɔn maaw tɛmɛndɔ i k'a dɔn ni nin ko in tora ka mɛn senna bɔna k'a kalama wajabate i k'a dɔn miliyɔn 23 bi saaki min kɔnɔ u sina k'o puruti ten wajabate o purutilen i k'a dɔn kamalen min n'ale taara wari ta kamalen vari dɔ nɛgɛ bere dɔ bilalen kun a kɛrɛfɛ a sina k'i jango ta ka kamalen tatɔ la n'a ko low o yala la dugu ma mun kɛra u ye marifa ci sanfɛ taw wajabate marifatigi sɛbɛ dɔmango ngo n'a ta bɛɛ wajabate k'a don harabatɔ sa ka moto ta k'u bi fiyɛ wajabate o si banna sɛbɛnnikɛla ko jama ka hi ka sin ka k'u late k'u dafiri wajabate yangadi ye k'u ci k'a ka di k'u maa sabati k'a ka go k'u ci fo ka dugukolo ci a nɔfɛ wajabate i k'a dɔn yɔrɔ bɛ mun nɛnɔ a maa saba bɛɛ sara sɛbɛnnikɛla ko a maa saba bɛɛ salen i k'a dɔn polisiw nani ngɔ de sa a nana dɔ k'a fɔ malidenw yɛrɛ kun tɛ koyi u bi bɔ en tout cas u kɔni bɛ anglais de fɔ dɔw ko ganakaw don dɔw ko u bi bɔ Nigeria wajabate anglais fɔlɔw don sɛbɛnnikɛla ko polisiw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli kan k'a kɛ a ko bɔ kɛra min galama yanni bingani in ka kɛ ninnu kun delila ka taa Hindu ka u ka jabala yɛrɛ la u kun taara ɲininkali dɔw kɛ wajabate ɲininkali ninnu kɔni yalima maa bi yɛrɛ ɲininka yalima ɲininkali ninnu de kɔlɔlɔ tɔ ye nin ye wa sɛbɛnnikɛla kɔni ko i k'a dɔn a mana tigɛ dawo da la a ɲɛna dɔn sabula polisiw olu na sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔla u ni maa minnu jɛlen don u ni maa minnu bɛnnen don u ni maa minnu ye ko in kɛ wajabate k'a dɔn a ko kɔlɔlɔ tɔ kɔni a nasi dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le sursaut kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye ko Demba Konte karamɔgɔ daba tungora an ka taa jamana kɔrɔnfɛ bolo sɛbɛnnikɛlaw ko min ye sɛgɛsɛgɛli belebele o bolodara jɔkun tɛmɛnen karamɔgɔ daba tungora a kɛra kunnawolo belebeleba ye a ko n'i y'a lajɛ min ye Gawo a n'a dafɛdugu ye karamɔgɔ daba tungora bamancɛ wale minnu bɛ o dogolen tɛ maa la min ye ka t'i sigilen sɔrɔ f'i ka dukɛnɛ cɛmancɛ la k'i bolofɛn minɛ la ni ka tila k'i ninkɛnɛ karaba a ko Gawo yɛrɛ kɛmɛ dɔnbagalafili yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛlaw ko bamanciw de kɔni firilen de bɛ Gawo kan bɛ don min na ko bi min ye polisilakaw ye gardiw gendarmew protection civile karamɔgɔ daba tungora nin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kɛlɛkɛcɛ kelen ye mɔmɔli kɔni o de daminɛla u tɛ tɛmɛ du la min ye kinkɔnɔnaw ye karamɔgɔ daba tungora u y'o mɔmɔli baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ